Aya seven bagi sampai pun dia nanti yang kau bebe bang. Ni masa soro wila, nak kau tanah, abi kau fle, abi coba ya aku. Nggak ada guru lagi lagi kasam lain ni, abah soro asal kau di bebe bang. Abi nyajo, kakak kela kepala ulaje. Bebe kulela masa solo ngana empagi lage abasebe ne ko ni bebe ma maimouna ikle ke jiana sina to de ikle ko ajabo de ko ta kato ala son fen sabala mba fiye mi ibana ta yara hakili to mane afolo ala hinja musofima musofima be duwa la safere te jugo dugo ati kala fa fa yona fulana ala hinja musoye musomi tusongani imai niya musonya kumune furu faki saiti bono Come listen to that.
اللهم صل على سيدنا محمد
Fata is Samai. Jatamine. My woman chain is Chinata Killing. Come I live a woman chain for Casron, Kaloma, like a worm in a catasso. Come I live a Marco money for Casron, a worm in a catasso. Fata is Sabadi. Fata for like Ibo Doa. But in the day, that is she commences like a book. I live in Jamangia, living about for Kale and Fanya Bala. We're Fata for it. Fata for an Ibo. Fata Pole, Milliard Pinega, just no blue, the sugar guy, Jolie. Fata Sabana Ibo. Artist Kurani Mukuna, Mikorokola, Mikoroko is fine. Maimouna, Eka Mikoroko might have fine. Musumi kaka wole mado ko mi tege chi apeda mi la nyana fo na se bima na fili ya tege tuba bu chokodo nene alimai akoro so ba kere persona me so ma me dala mu so tume na bi ku bale masafu ku balla ka ni alakadi ku balla au ni ala ko ma debi ala ku balla ka ga nya mo de ma ko bal shula beba Sukukono poli entejo nenga sote ibaso wali fende bibulu suna ibada hali maimouna sigi ko barka bala ayataka misara sujula chaye misara sire ka ke bade bangoro ba kusubu wala barka siba awale tani misa shi amen Tamba sumu ndene biboro dine makune kankuma dronde bekuma turu sera musumi masisa koya sajani koya mamuru tukora mamuru ali jaba nene kodimi nana mo blaka kulu ko shino da tumi make the play isera kulu maini ko be nyona kulu yere seri meni ko be nyona mara Camara why do we have fun on musu awo no girl that you want to place in there for ya so I can work with you to make my mother so no can get you to I think it's a my tata wallahi bende sera mama sumano dienta kuno mai kuma femina kira jia mo nyana ni asaka ne mbai ni kana kira wallahi la silamado ai ta fo je wallahi jaberche la sie kimi ni koro fulani kilani That's
Djinetigui lassi mamali. C'est-à-dire, allez,
la bara ni ari te nyaba lai ibe bara gane hakili ni o hakili kai ko tu iya kuna iya mi dongli dab anyala to da bado be ni o sore ka fali ga ro dala ko baraka bi ka fali la atoko folo ibo do o de awatoko wiye ibaye jiye dara do mina Kurane jine musofola mi toko ba ko de amba awai toko flana ore Maria mo toko wi chrétien dale bibulu jikita musofola mi toko ba ko ore ba Maria mo ye toko sabana ore ami toko wi ala kira ba toko ma toko nani na ore amba Aisha tai kira muso toko ma toko duruna ore kajatu toko wi kubarika kajatu doro Ode anya to wiye ko nanya na anga se anga nyana le o ko bane anya fasada e no kaka muso folo ni amesira muso folo to ko wona e to ko wiye to ko wona na we chena ba to ko ni wa ke ni ba jana na amasibete to ko wona na le Fatma ta binti ya Rasulullah ko bana Aya, iyamba tutila. Anybody muso tai ala ko de pa kote. Ayi auto ma ke wu nai. Kuya te bora ka fo. Ko ni esina ya. Abuya le fuwari ya sibala. No ma so sina ya te ane. Koron to ya de ya. Ne me ya ko ma me. Kuya te korote. Damai. Kuma mai. Mai tu sera muso fola kuna dilema. No anya toho kali ne ko de mene to anya ya tarai ema somona musofa masiria awo ni lassi fare sineta bakari kuko no ko fika slam so mo penedra to ona lassi ga so ona le sotala wallahi lassi de ba ya penedo anya ni sona Bikia. Dulu tak ada serene, dulu tak ada balik-balik dia. Wala ayam juga mina pakai juga sakit. Ayam ini dia zaman dulu. Hai serene ni aja jeloni, mana lassi. Camara confirmé, il a si
maimouna ele hakili tigiya sani kanyala jamba fofona la meya fofona ni ya bella si sokoroba indido ala karkaja ema ine na ale de be ni formo kele na ne kwa mako kaya Camara ni yɛrɛ ma se k'o fɔ i b'a fɔ ko madamu ma i ko la bɛɛ bɛ pase n'aw de fɔ musow ye ko musow a ye muɲu musow a ye sabali muso dɔw bɛ yen o muɲunen don sabalilen tɛ muso sabalilen tɛ ni muso muɲunen tɛ kelen tɛ muso muɲunen tɛ o ye jumɛn ye muso min bɛ yen n'ale ye den sɔrɔ furu la a n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na a b'a bila kun na n'ale bɔra furu in na a bɛna kɛ cogo di lala ni denw kɛra min ye o de ye muso muɲunen ye muso sabalilen tɛ o ye jumɛn ye muso min b'a dɔn ko se bɛ n ye walayi ka o to yen k'i sigi ko ala bɛ yen o de ye muso sabalilen ye ba ka jara e ni wula n'i y'a mɛn Camara la o bɛ mun kofɔ o bɛ turutolotigiw de kofɔ k'a daminɛ Manden fo Bamakɔ yan Laginɛkaw ka belebele Mandianakaw ka dadisanji ne bɔra sisan Laginɛ ye min kɛ yen an bɛɛ b'a dɔn a tɛ kuma janya su bɛ ka taa ni tile ye bari sanfɛ tɛ su da Kuyatɛ muso i tɛ dɔɔnin fɔ ne ba ye mai kɔni bɛ dɔɔnin fɔ i ba ye sibi kani takuba sibi munna fɔra Camara tabu munna fɔra Camara dugutan dugutigiw fɔ baga tagama jugu kɛbaga n ye kalima kali fanta kali fama kali jamana sumu ne yɛrɛ tɔgɔ ye Kajale Kaja tɔgɔ kali ne kojugu awɔ a bɛ hakili jigin musoba dɔ la fo yan fo sibi a balole m'a ɲɛ Kaja Camara joli de e ba Kaja mai kana ɲinɛ nin na bi dɛ nin woloba de tɔgɔ dara bi
son lassi la awo ba fɔra k'i ma deli ka lassi ye mais i ma tɔgɔ mara nkalon kuma ye k'aw bɛ ka lassi wolo pare paro bi e ba ka ja yɛrɛ den naani ni wali den naani ma i su kɔlen dɔ tɛmɛ n'a ye. i ma kari de cini sigilen bɛ wa a bɛ ka nafolo seere.
Camara pana ni magabana. Bulat wallahi pura ma tena kala bange pura wala la dio de na bebe ka sikari pura fariara tan so ko baya bula ani ka mota baya bula masalu tibida ani masalu kola ko da kumanya on sera la sindi de masisa ba ede funa ko ya bisa ibe ka tene va ko ne ta so ko se tene ko le ba fa ay Camara America ko usani bikase nene ne ka sababu awo adoni bitekele ne akara bagadaji ibateri ma fly nyogoro kajatu ani Mariamu ala kana nasu kitu auche ye garante ode nyomolo ne ode fo biya ko teknika sunja durubu ale amadro akoro musota nota ere bole misa ke bu yashima ale ke musofi ma yenge ke musomi ni sokadi kijenya e manu koroniya ko me bla koroninka ya mais ala de tigi ala ka sidina ala ki sonche jami bi sidwa ala ki sonche la jamu bi to mana kadi ni bele salo de wori deba ni te janya o te manera mata
Biga kuma sonjila ko saraba la chinyado. Abaka kolo ba furanya na bwe na yele la ba nyinu nunga sakideni.